Allah o kuma koyi o de labango nyuma ala ka dama labango juguma ala ka kishama sol ala moro wasallim o kuma na an ka karamogo belebele no alhaji Isa Sako di karamogo befo aye kuma o kuma fo ka bina ke jamana in kono bolo shina abe ma kelen kelen na maliyan we befo ka kuma ye bi maliyan we befo ka tiɲɛ ye bi o y'a dɔn k'a fɔ ko alhaji Isa Sako di karamogo befo jaja aka kɛlɛ kun ye ala ko de ye aka kɛlɛ kun tɛ yɛrɛ ko ye anw ka jamana laban karamɔgɔw a bɛɛ ka kɛlɛ kɛmɛ intérêt la kɛlɛ a bɛɛ ka kɛlɛ kɛlen don poche kɔnɔ kɛlɛ a bɛɛ ka kɛlɛ kɛlen don nafoloko kɛlɛ sabu n'i y'a ye an b'a fɔ ko a bɛɛ ni ko ko juguman cayara ka tɛmɛ a ɲuman kan an b'a fɔ a bɛɛ n'o tɛ barikaman kelen-kelenninw b'a a la hali ni nafolo bɔra fan wɛrɛ fɛ olu tɛ sɔn ka a nafolo minɛ o tuma na nafolo tɛ olu ja wuli an ka karamɔgɔ belebele mun sigilen filɛ n'o ye professeur Ibrahim Sanogo ye nin bɛɛ fɔ y'a ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ bɛɛ fɔ ka kolo minɛ ka waajuri kɛ faransɛ la k'a taara di bamanankan na a mago tɛ maa si ka mun kan na ni tiɲɛ nana a b'a fɔ para n'a bɛnn'i ma i kunna diyara n'a ma bɛn ma k'i biɲɛ ye bɛɛ fɔ ka levier Abdulayi Konate a fɛnɛ b'o o cogo la tiɲɛ bɛ yɔrɔ mun na a fɛnɛ bɛ yen nɔ o tuma na maa o maa bɛ yen n'o ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ kanuba ye a bɛɛ ye tiɲɛtigi de a bɛɛ ye maa barikama de a bɛɛ ko ala a bɛɛ ko kira an mago tɛ diɲɛ nafolo la an mago tɛ diɲɛ tɔgɔ la an mago tɛ diɲɛ dawula la mɛ na ala y'a d'an ma ka an to an ka baara la an b'a minɛ alhamdulilayi rabbil alamina an b'a fɔ ala ni ce ala mun y'a d'an ma k'an to an ka baara kɔnɔ mɛ k'a fɔ ko an ka baara de sigilen don o kan an ka baara ma sigi o kan dɛ o kuma jahaya tɛ kuma ye kuma surunya tɛ kuma ye professeur Ibrahim Sanogo mun b'a fɛ ka kuma mun fɔ k'o da maliyɛn bɛɛ lajɛlen kulo kan minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan o ye nin ye inshallahu kuma ɲɛna kosɛbɛ Levi Konate alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi kasira an kɔni komi an ka karamɔgɔ n'an ka seko yɛrɛ bɔra ka fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan an kɔni t'a to dɔrɔn ka dugawu de kɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ b'an ka video barikama in na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an kɔni ta ye dugawu de ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma inshallahu ta'ala ne tɔgɔ Abdulayi Konate bɛɛ lajɛlen kama ko karamɔgɔ bɛɛ fo ka vie o mankan don wala an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu professeur bisimila Al-Fatiha subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ya rabbi ala ka jamana suma ala ka jamana suma ma jugu bɛ jamana ko ala k'u daga ta ka bɔ jamana kan ka jamana lafiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah